ni ɲɔgɔn kuma Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'a ladɔn k'a fɔ k'an filɛ an ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye yɛlɛ waati a b'a to aw sigiyɔrɔ la ka yɛlɛ fo k'aw yɛlɛ nege fo k'a da wala i m'a dɔn dɔ kɔni ɲin bɛ burun bi Tonton Modi. Oui, ça va. Kan jumɛn b'i da? Kan foyi tɛ walahi. I b'a kan? M'aw kɛrɛfɛ. A ka ɲi. Ne b'i ɲininka émission laban na. Ok. Comme i ko k'i tɛ ɲininka. A ka ɲi. Non, ne m'a fɔ ko n tɛ ɲininka dɛ. Ne m'o f'i ɲɛna mais ɲininkali dɔw de bɛ i m'a ye sa an bɛ pan o kunna. I m'a ye. Mais kunkolodonna in b'i sen kan i bɛ tila ka nin dɛ. Non o bɛ se ka bɔ yen o foyi walahi. C'est à dire i b'a ne den an fɛ yen nɔ ni hali ne bɛ so wa a ka di ne ka kunna dɔrɔn sigi bila n sen kan. Ok, d'accord. Ok, Bamodi Brom. Ouais. Ayiwa i tɔgɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna tɔgɔ duman jamu duman. Bon ne tɔgɔ yɛrɛ Yusuf Jara. Yusuf Jara. Oui. Yusuf Jara. Mun y'a to i ye Bamodi da i yɛrɛ la? Bon c'est à dire Bamodi de ka di n ye depuis me comédie daminɛ n ko ni ye comédie daminɛ ne bɛ kɛ ka mɔgɔ min ladege o de ye Bamodi donc o de la n y'a da n yɛrɛ la Bamodi Junior. Hali ni ye e ɲɛda i b'a dɔn ko e ye Bamodi. E y'o fɔ n fɛ. I ɲɛda yɛrɛ hali ni ba ma mɔgɔ i ɲɛda ye dɔrɔn a bɛ se k'a fɔ ko nin ye Bamodi Junior ye. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn ko n'a taabolo don. Awɔ n'a taabolo don. Waso dɔɔni. Ani yɛrɛ yira. Bamodi. Voilà n bɛ fɛ ka ɲininkali damadɔni tɛ n ko i la n'a tɛ k'i ma baasi ye. N'a tɛ ka ma baasi n'Ala ni kira ka jɛ. D'accord. Bamodi. Ouais. Yalima ni i yɛrɛ san joli ye nin baara in kɔnɔna na? N kɛlen lakodɔnnen ou bien avant que n ka lakodɔn. Bon depuis donna kɔnɔ. Bon ne bɛ se ka fɔ fɛn o fɛn san 5 ɲɔgɔn na a b'o bɔ. Ouais. Depuis ne ka dɔgɔ ne bɛ comédie kɛ. E bɛ comédie kɛ. Depuis école la depuis genre premier cycle la. Awɔ. An kun bɛ catherine dɔ yɛrɛ organiser fin de cycle la. I ma genre kalan laban ninnu na quoi. An bɛ fɛn dɔ organiser an yɛrɛ b'a kɛ tellement catherine tun ka di ne ye 5e 6e 7e 4e année u bɛɛ kun bɛ na ne b'u ta kɛ n b'u bɛɛ ka rôle jouer a don parce que a tun ka di ne ye trop. A tun ka di e ye. Ouais. D'accord. Mais k'a daminɛ o wagati la ka n'a bila fo sisan na e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ humour yɛrɛ comédie yɛrɛ tagabolo la anw fɛ yan nɔ Mali la? Bon humour tagabolo la yan nɔ n'i ko k'i bɛ comédie kɛ Mali la c'est pas facile. A ma nɔgɔ dɛ. Ok. Mais mɔgɔninfin tɛ kɛ foyi ye yɛrɛ kɔ quoi. Kosɛbɛ. N'i ye baara min kanu i b'o baara in de kɛ fo i ka nɔ b'o baara kelen de fana na. O de la ja n'i donna comédie kɔnɔna la caman m'a ye an bɛ vidéo fitinin ni fɛn ninnu kɛ caman bolo a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ o vidéo fitinin ninnu na yɛrɛ i bɛ se ka temps min ta k'a vidéo yɛrɛ sɛbɛnni la yɛrɛ i bɛ se ka cahier min fara a ka ca ni cahier 5 feuille 5 6 ye a sketch fitinin na. D'accord. Mais e yɛrɛ bolo fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ humour kɛ kɔrɔbalenw comme l'accident ni fɛn ninnu. Ouais. E yɛrɛ hakili la olu ka humour wagati ani sisan ta ninnu différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ouais, différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. E bɛ se ka o différence dɔɔni fɔ an ɲɛna? Mais fɔlɔ catiribɔlaw ani sisan taw différence min b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ. De 1 olu tun bɛ vidéo kɛ vidéo fitinin ninnu tun tɛ yen catiri dɔrɔn de tun don olu tun bɛ catiri jamajan ninnu de bɔ et puis olu kɛ catiri bɔcogo n'an ta yɛrɛ u tɛ kelen ye parce que olu b'a dɔn ka tɛmɛ an kan n bɛ se k'a fɔ ten caman min bɛ an b'an sigi an b'olu de ka vidéo kɔrɔw lajɛ pour que an se ka inspirer. Mais ne u ka fɛn dɔ mɛn ko éclat de rire bon n yɛrɛ ma bɔ a wagati kalama dɛ mais n y'a kuma mɛn ko éclat de rire kun ka di ni sisan humour ninnu ye je ne sais pas ni fana bɛ éclat de rire in kalama. Bon n y'a tɔgɔ mɛn mais ne kun t'a e fana ma d'accord problème t'o la mais e hakili la sisan denmisɛnninw ka humour ninnu a tagabolo ka ɲi wa ou bien a man ɲi? Bon an bɛ ka fɛn fila de ɲagami i ye humoriste ani ye comédien c'est pas la même chose. I bɛ se ka différence fitinin fɔ n ye? Voilà humoriste ale de kelen bɛ se k'i jɔ jama ɲɛna a bɛ kuma dɔ fɔ min bɛ se ka jama layɛlɛ i n'a fɔ min bɛ se ka jama lakasi mais comédien ale de bɛ se ka catiri ni fɛnw kɛ humoriste fana bɛ se ka kɛ comédien
a bɛ se ka kɛ humour si a bɛ se ka kɛ comédien a b'a fila bɛɛ kɛ mais caman bɛ n'i y'an ka comédien caman ta k'a lajɛ bi caman tɛ se humour la caman bɛ cɛtiri de kɛ comédie sigi bɛ ka faamu mais humour ninnu tagabolo est ce que a ka ɲi ani mɛ kuma fila bɛɛ kan humour tagabolo ani théâtre tagabolo yalima est ce que a tagabolo ninnu ka ɲi humour tagabolo ni cɛtiri tagabolo bon pour le moment n bɛ se k'a fɔ ko ouais a ka ɲi a ka ɲi ouais d'accord parce que humour yɛrɛ filɛ n'i b'ale ka a tɛ a bɛ ko caman d'i ma quoi parce que kungola baara de don d'accord sigi bɛ ka mais ne y'a ta k'a lajɛ sisan humoriste ninnu caman bɛ yen nɔ u bɛ nɛni kɛ humour kɔnɔ o tɛ humour la o i bɛ se ka humour bɔ k'a sɔrɔ i ma nɛni kɛ o la n ko caman bɛ se ka kɛ comédien o tɛ se ka kɛ humoriste u bɛ bolo humour bɛ cogo min na o tɛ humour dabɔkun ye fɛn fila don n bɛ se ka n tigi la kasi k'a sɔrɔ n ma don a kasi la n bɛ se ka n tigi la yɛlɛ k'a sɔrɔ n ma don a kasi la n m'a nɛni n m'a foyi o de ye humour tagabolo ye d'accord mais e yɛrɛ bɛ se ka mun ladilikan di sisan humoriste ninnu ma bon ne bɛ ladilikan minnu di parce que humour bɛ kɛ denmisɛnninw dɔrɔn t'a lɛ an ka maakɔrɔw a ka di caman ye k'a lɛ mais n'u y'a ye kɛ humour la nɛni b'a la trop hali n'i kɛra a tigilamɔgɔ ye a tigi bɛ commencer kɛ décourager suivre la quoi donc ne bɛ min fɔ an ka cɛtiribɔla ninnu ye sisan an ka humoriste ninnu ye sisan minnu bɛ nɛni don u ka humour kɔnɔna la u ka nɛni u k'a nɛmɛ d'accord ne b'o de f'u ɲɛna e yɛrɛ ye mun faamuya Mali kunnafoli ka nin plateau in na ouais ne ko caman faamu bari i yɛrɛ b'a dɔn n tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ye awɔ n'i y'a ye filanan kɛla sigi fɔlɔ de jara o de jara aw bɛ yan nɔ de pour que an minnu ma lakodɔn ka ɲɛ ka an dɛmɛ an fana ka lancer donc an fana tɛ se ka lancer ni aw ta i n'a fɔ aw fana tɛ se ka lancer ni sanfɛmɔgɔw tɛ donc an bɛ min ɲini sanfɛmɔgɔw fɛ aw ye aw janto anw denmisɛnninw na cogo min na sanfɛmɔgɔw fana k'u janto aw la o cogo min na n'o kɛla Mali bɛ ja voilà an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina émission mandi yɛlɛ waati n'ale bɛ diffuser chaque lundi à partir de 18h ayiwa yɛlɛ waati sera dɛ Mamodi Buram ayiwa mɔgɔw ko k'i k'u layɛlɛ dɛ yɛlɛ de ka di maaw ye ko de la ilaha illallah mais ko da maaw ka yan nɔ u ma sigi ni ko min ye ok n ko ne de jatilinikɛ kɛnɛmaden ma école kɛ kɛnɛmaden ne Bamodi don n tɛ nkalon tigɛ o ne ye nkalon tigɛ dabila a mɛnna n y'o bɔn jogo la parce que san wɛrɛ n kan ka taa Maka ayiwa an b'i bolo c'est à dire funɛ ko dɔ kɛla ne natɔla la sisan n'i y'a fɔ i b'a fɔ ko nkalon don alors que nkalon tɛ e ne wele wagati min na ne tun bɛ Kayi don donc e ne wele ne de filɛ ka boli kɛ terrain billet tigɛ Bamodi n bɛ ka na yan ne Bamodi bɛ ka na Bamako cɛ ne donna terrain kɔnɔ avant ka n se Bamako ayiwa an ka terrain punɛ de filɛ ka sɔgɔ an ye fɛrɛ bɛɛ kɛ k'a koli kɛ mécanicien wele olu nana olu bɛɛ dɛsɛla k'a koli ne Bamodi de filɛ ka terrain pousser depuis Kayi fɔ Bamako yan yɔrɔ a bɛ bonya kungoya hakili ma funɛ Bamodi ni ce merci non ma tila o awɔ ne bɛ k'i lamɛn n tulo b'i la o parce que ne ye nin fɔ e b'a fɔ ko ne ye nkalon tigɛ alors que i ye tiɲɛ fɔ e ɲɔgɔn tiɲɛ fɔla tɛ Mali bɛɛ n tɛ nkalon tigɛ mais n'i ye tiɲɛ fɔlaw bɔ ni e ma bɔ dɔrɔn tiɲɛ fɔla ma wuli a banna awɔ tɔnɔ parce que ye b'a fɔ ale ni nkalon tigɛw tɛ kelen o tɛ kelen u bɛ fala o tɛ bala a bɛ nafa sunkuru tigɛ awɔ ani sunkuruba ta awɔ c'est à dire funɛ ni Bamako musow an ka changer u ka changer dɔɔni kana kɔrɔma tigɛ dɛ n tɛ ka o kɔrɔma tigɛ ni min kɛla ne Bamodi b'o de fɔ Bamako musow ka commencer u ka changer dɔɔni quoi sinon u ka di ne ye trop awɔ mais n'u y'a dɔn jeune minnu tɛ se kuma la o y'a essayer k'u bɛ bi don o la o don o sufɛ den dɔ y'a essayer k'a bɛ fu fɔ ne Bamodi ne fana y'a jira ne ɲɔgɔnna fu fɔla ten ne bɛ den kɔ ça fait 3 ans maintenant don o don n b'a la Bamodi a b'a la Bamodi bɔngɔn ti fɛ o don an sigilen gɛrɛn na ne de filɛ ka wuli ka tugu koro kɔ n ko koro a kɛ ala kama i kɛ sɔnna ten sa koro kɔni b'a kalama ne Bamodi ne bɛ n'i nɔfɛ san 3 yɛrɛ k'a la o tɛ tile 3 yɛrɛ
den ko nyana bamodo tetle sa mais bamodi ba kalme ko wonne turu mais bana do de benno woni stran kan ke chefe quoi non e bana duma ko no nalen che gerla nyono do bana bi yele moti fe ngoke ngokoro ngoyame kuru tarasu o shu ne ba bombe ga tanga yalala ne bolanga dafe do ne me kuru ni mando milikele na nywana kare kuna nongo bisimile ngonte ne ga kuru ngonte sega ke ne ga kuri nene me gere kuru ngokuru man fone na de kuru ere ko ne masai wasa ko ne ni che kala nyongo fe ko bana do bela ko be yele mo me kuru ni mando milikele fe na de no forum na do kuru ko o bamoda nyaine no ngome mune nyaini tuni ndeni che kolile nywana ako bamon ne to ta kuru ya ngonya ne to ga kuru o bana men o tore jone fla no ngo chogori tando o nare jone fla ngo o dong ni afamo e kuru ni na ko o kuru fe na ko ngai ni khendo ngo ne refa na virus dong be fere de ga kuru na na virus da ga do nyana ka ke kuru na virus ye galonte la ouais tie ga coronavirus to ko fa ya no oh ne terigere do okay coronavirus voilà donc ne virus ya voilà donc comme dit sensim jere banche o ga jandoni abebe ba bisengo voilà dit tu anga yele watie ga yiraula onche oni baraji bamodi kiki kanumba ko ufu chef kan mo ko nyet nyere parce que madama don ben ne bamodi ne mo ulfun tsega wuli ufu wallahi femi ay wasa nyere ga fama do be la ilaha illallah letina papu ga fara ay wasa zumana jaraka ani jiga midu vraiment mien de me kosebe ali iphone mene bamodi bolobi kerengana ne yala marcela do dinema inter so sebe ouais kan wuli dro bamodi be mi ngome pare la nan soro su mo bila na dro ka iphone carton ta khadnema marcela merci pour l'iphone ana grand sœur ana woni rabbayuma penda ni tan mala joie o lega foletu me mulo ka foya merci o jarayi ni tu anga émission du mamba ka yira ula haywa émission to be ko fere ateke bashi kana ciao ciao bye bye